ni o kɛra avril kalo ale tile 25 ɲininkali bɛ ka kɛ bi dɛmɛ sugu jumɛn taara ka di maaw ma maa minnu ye nin wale in ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma. avril kalo tile 25 ale bɛna to Mali tariku la sabula Bamajo wale kɛbaw ni Juga wale kɛbaw u bolo dilen ɲɔgɔn ma u ye jɛ ka baara kɛ jɛ ka baara min n'a taara Mali dugu 5 dugu 4 olu juguya la bingaliko yɔrɔ 9 n'i ye waleya in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu tɛgɛ nɔ don u jɛra ka nin jɛrɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ u Bamajo wale ni Juga kɛwalew u ka kɛlɛkɛcɛw a la ɲumanw a la kwalew ani minnu bɛ kɛlɛ ni kɛlɛ kɛcogo ɲɛdɔn ani maa wɛrɛw ka jɛ ka wuli ka jɔ in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fila bɛ a la olu tɔgɔ bɛ maaw da bi kosɛbɛ o ye FLA ye n'o ye MNLA kɔrɔ ye ale ni SNIMU n'o ye IYAD Agali ka maaw ye bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ ko min ye Mali dugu bɛ binni kɛ waati min na san 2012 san ninnu jɛra ka kɛlɛ kɛ fo ka taa se Gawo kɔnɔna na fo fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana don u ni ɲɔgɔn cɛ bi lakɔlɔsikɛlabaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ FLA dayɛlɛ a datugu a ko ale ni ninnu tɛ baara kɛ anu tɛ cɛyɛrɛ kɛ anu tɛ foyi kɛ ɲɔgɔn fɛ nka nin kɔsa in na wulikajɔ ni baara minnu kɛr'u fɛ a yera k'a fɔ k'u ka maaw tun bɛ ɲɔgɔn bolo wa a ma da o fana ma dɛ baara in n'i y'a kɛcogo ye n'i y'a fanga ye n'i y'a ko lajɛ i b'a faamuya k'a fɔ ko min ye u kelen tɛ dɛmɛbaw yer'u la sabula musaka ko ta na sira fɛ maramafɛn ko ta na sira fɛ minɛn minnu yɛrɛ tun b'u bolo ani wulikajɔ in kɛra ni minnu ye o b'a yira bi k'a yira k'a fɔ ko ninnu u dɛmɛnen don bi u dɛmɛnen don sini wa min ye dɛmɛbaga kolo girinbaw olu y'u kɔkɔrɔma don nin ko in sen fɛ Capitaine Ibrahim Traoré Burkina Faso ale ye waleya in kɔn nka k'a kɔ a kɔni ye a tun y'a jira k'a fɔ waati jan ko min ye Bamajo ni Juga wale kɛbaw ye u ka wulikajɔ kɔkɔrɔma donnen don jamanaw fɛ jamana minnu tɛ fɛ fiyewu ka cɛnɛnfuga jamanaw ye u ɲɛna o de la a ye waleya in kɔn ka se fo a dan na k'a yira sa k'a fɔ k'u b'a fɛ ka Sahɛli jamanaw n'o ye cɛnɛnfuga jamanaw ye k'olu dafiri kibaruyaw caman kɔni kun yirala k'a fɔ min ye nin waleya in ye a bɛ ka kɛ dɛmɛ bɛ ka ta ka don ni jɛkulu ninnu ma Ukraine fɛ a n'a dɛmɛbaga jɛkulu min ye FLA maaw ye olu ka kalan tɛ kalan ye drone baara tɛ drone baara ye min ye minɛn san tɛ minɛn san ye kabi a bɛ dogo fo ka n'a danganamaya bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama wa nin waati laban in na fana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Ukraine nanzaralakaw ka jamana bɛ ka musaka min di ale ma a bɛ k'o kɛ ka nin baara cɛjugu ninnu fana ta ka ɲɛsin anw ka jamanaw ma bi n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye FLA ye ale min ye nin wulikajɔ in kɛ ale ni Faransi kɔni ka jɔ k'u bolo di ɲɔgɔn ma o tɛ bila ko ye kabi waati jan FLA kɔni ale bɛ Faransi nagakɔrɔla la wa ale b'o baaraw kɛ sabula o tɛ bila ko ye o dogolen tɛ maa la nka bi ɲininkali min bɛ ka kɛ o de ye k'a fɔ nin baara in bɛɛ sera ka kɛ cogo di nin musakaba bɛɛ sera sɔrɔ cogo di nin wulikajɔ in sera ka sɔrɔ cogo di yaasa ka se ka nin degun in ta ka ɲɛsin Mali jamana ni Mali dugu caman ma min ye jɛkuluw ye olu minnu ye nin ko ninnu kɛ ɲininkali bɛ ka kɛ o ko de la cɛncɛnfuga jamanaw ko yalama olu bɛna kɛ basigibaliya ye yɔrɔ ye wa cɛncɛnfuga jamanaw yalama u ka fara ɲɔgɔn kan a bɛna wolo mun na don nataw la cɛncɛnfuga jamanaw u bɛna mun wuli ka jɔ kɛ ka kɛ ni maaw ye maa minnu kolo donnen don u bolo donnen u ni diɲɛ magobatigiw olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka kɛ n'u ka nin Bamajo wale kɛjugu ninnu ye fana n'an bɔr'o la